An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ ka ladala jɛmukan min bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ an y'a kanu ka se ka nin waati sugandi olu kɔnɔ kuma lakale aw ye bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na bi araba ye a bɛ bɛn marsikalo tile 29 ma san 2023 min ye gafew ye olu b'an bolokɔrɔ limanaw an b'aw fo minnu bɛ k'an lamɛn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ bamako yan segukaw fɛ yen sigasokaw fɛ yen minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la an b'aw fo dantɛ foli min na gafe minnu b'an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor ale bɛ yan nɔ ka taa se nouvelle horizon ale bɛ yan les échos welewele le soir de Bamako fana b'an bolokɔrɔ ka taa se les républicains ma limanaw ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ an bɛna lajɛ k'an da don ninnu na walasa ka se ka kɔnɔ kuma lakale aw ye an b'a daminɛ ni sɛbɛn min ye o ye l'essor jamana ka fasidi sɛbɛn don a kumana kunnafoni damadɔ bɛ a kɔnɔna la limanaw a y'a yira k'a fɔ ko an filɛ sunkalo barikama min na nin ye ni a yirala k'a fɔ ayiwa maa minnu bɛ yen ni ayiwa gɛlɛya bɛ olu kan ni ayiwa diɲɛlatigɛ in sigi ma nɔgɔn olu ma ayiwa o dɔ ye kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'an k'u ma ko déplacés olu caman de bɛ bi minnu bɛ yen ni u mago bɛ dɛmɛ la l'essor fasɛdi sɛbɛn ka lakali la a ko u bɛ ka makɔnɔni kɛ bi kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye ayiwa sugalo mana se ka ban a kɛra dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu tɛ gouvernement ka baara la fara ɲɔgɔnka jɛkulu minnu fana bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ hadamadenw dɛmɛni ma ani fana ayiwa maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u b'a bɔ u yɛrɛ la ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ ayiwa ko maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'o ye déplacés ye ka bɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla na cɛmancɛ bolow fɛ n'u bɛ dugubaw kɔnɔna la yan nɔ ayiwa k'u sigilen bɛ ka dɛmɛ caman de kɔnɔ sunkalo in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye waati de ye ayiwa ɲɔgɔn dɛmɛ waati don waleya minnu bɛ n'o bɛ bɔ ayiwa maliden dɔw yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma bamako yan a yirala k'a fɔ waati de ka gɛlɛn kosɛbɛ o kɛn bɛ sababu ye bi maa caman de tɛgɛ sumayalen don i n'a fɔ fasiri bɛ k'a lakali cogo min na ko n'i y'a lajɛ ka kɛɲɛ ni san tɔw ye min ye nin kalo barikama ye i b'a sɔrɔ maa minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la n'o ye déplacés ye nin waati b'a sɔrɔ dɛmɛ caman taara ka u sɛgɛrɛ ko nka ɲinan ayiwa taabolo kura wɛrɛ de bɛ yen sabu ayiwa fɛn tɛ bolo la jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi sɔrɔ nagasilen don kosɛbɛ a kɛn bɛ sababu ye bi maa minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔw la ayiwa u sigilen bɛ ka dɛmɛ caman de kɔnɔ fasiri ka lakali la l'essor a y'a yira k'a fɔ ko olu ka kunnafonidilaw wulila ka ɲinini kɛ sabu u tun ye kunnafoni dɔw di ka kɔn bi ɲɛ ayiwa min ye maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la u caman y'a yira k'a fɔ ko sunkalo waati de u bɛ dɛmɛ sɔrɔ l'essor maaw ko olu wulila ka taa lajɛ o sunkalo kelen in na n'a sɔrɔla ayiwa dɛmɛ a bɛ ka na o de siratigɛ la u taara bɔ ni tiɲɛ in kan sabu min ye déplacés minnu filɛ nin ye falajɛ garabali la u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Hama Jalo ye Hama Jalo min ni ayiwa ale de ye kibaruya caman di l'essor kunnafonidilaw ma a y'a yira k'a fɔ ko ayiwa nin waati in na min ye ayiwa maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la limanaw a yirala k'a fɔ u kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi de ji ani balo u b'o de ɲini bi n'o tɛ ko n'i taara ninnu ka sigiyɔrɔw la limanaw sigi yɛrɛ man di sabu min ye u bɛ sigiyɔrɔ min na k'a fɔ buna hadamaden bɛ sigi yan nɔ limanaw i tɛ se ka da la sabu min ye nɔgɔ ye ɲama ani sigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ cogoyaw la min bɛ tali kɛ Hama Jalo ale ka kuma kɛra nin ye a y'a yira k'a fɔ bi min ye olu kɔni bɛ min nɔfɛ bi o de y'u ka se ka balo ani ji min ta sɔrɔ o de y'u ka hamina ye min bɛ tali kɛ Cɛmɔgɔ Tarawele ale ye ayiwa maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka na Bamako yan nɔ n'an k'u ma déplacés Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen olu ka koɲɛ bɛ ayiwa Cɛmɔgɔ Tarawele in de bolo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin waati in na maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la dɛmɛ kɔni sumayalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin u ma o tɛ dɔwɛrɛ ye o ko jamana yɛrɛ de cogoya ye o ye n'o tɛ ko san tɔw la i b'a sɔrɔ ayiwa kɛnyɛrɛye o n'o ye ONG ye olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin ayiwa min ye nin ma kofɔlen ninnu ma Cɛmɔgɔ Tarawele y'a yira k'a fɔ ko nka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ni o ye kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ ye n'u kama Secours Islamique France
ko ale kɔni ye dɛmɛ dɔ di n'o ye balo dɔw ye a balo kelen-kelenna i b'a sɔrɔ guwa kelen sefa wari 16,000 o bɛ bɛn o de ma min bɛ tali kɛ o kɛra farajɛ garabali la o kɛra garantibugu sogoninko olu kɔni ye o dɛmɛ sɔrɔ ko maa dɔw fana bɛ yen n'o ye baɲumankɛ dɔw ye minnu fana y'a ɲini ayiwa maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la min ka di u ye u ka taa o ta ayiwa u sigiɲɔgɔn butigiw kɔnɔna la n'o ye feerekɛyɔrɔ ninnu ye n'a bɛnna min ma u na o sara limana o n'a ɲɔgɔnna caman o de bɛ senna sisan lesɔrɔ ka lakali la kunnafoni yɛrɛ ye mun ye o de ye k'a fɔ ayiwa maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la sunkalo in kɔnɔna la ayiwa dɛmɛ min bɛ ta ka u sɛgɛrɛ waati ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo waati kɔnɔna la ayiwa dɛmɛ ninnu kɔni tɛ ka kɛ i n'a fɔ a kelen bɛ cogo min na min ye cɛkɔrɔba in ye n'o ye Ama Jalo ye a y'a jira k'a fɔ kuran tɛ ji tɛ ayiwa balo tɛ olu yɛrɛ bɛ ji de san maaw bolo dɔrɔmɛ 15 walima dɔrɔmɛ 20 bitɔn kelen o bitɔn kelen k'o bɛ feere u ma min ye Cɛmɔgɔ Tarawele in ye ale y'a jira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya in ko fɛɛrɛ kɔni na sɔrɔ o la sabu ko ONG dɔ bɛ yen n'u kama ko Solidarité Internationale k'ale wulilen bɛ ka se ka jiko nɔgɔya maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ Garabali ale fanfɛlaw la Jessica Dambele ka fasiri ye nin ye yan'an ka bɔ lesɔrɔ kɔnɔna la nin ye kunnafoni misɛn damadɔ fana ye a yirala k'a fɔ Mali Premier Ministre Choguel Kokala Mayiga k'a ye foli ta ka ɲɛsin jamana cakɛda dɔw bɛ yen minnu ka ayiwa baara bɛnnen bɛ ka nafolo ɲini ka na bila jamana wagandeba kɔnɔna la o de la jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la Colonel Assimi Goïta Choguel Kokala Mayiga ko a ye foli ta ka ɲɛsin ayiwa ntɛnɛn tɛmɛnen a ka baarakɛyɔrɔ la primature maa minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ f'u ma ko ayiwa kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sɔrɔ yakubayali ma ko u bɛ jija min na sisan ka se ka nafolo ɲini ka na di jamana ma n'i ye jateminɛ kɛ Mali fangabulon ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ko a ye ninnu fo kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ kɛ ayiwa cakɛda minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ nin nafolo ɲini ma ka na di jamana ma douane b'o la impôt b'o la trésor b'o la fo ka taa se domaine ma a yira k'a fɔ nin cakɛda damadɔ ayiwa olu kɔni fora premier ministre fɛ kosɛbɛ ayiwa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛra ayiwa ministre min b'an ka sɔrɔ ni nafoloko kunna Alfuseni Sanu fo ka taa se dugukoloko ani sojɔko ministre ma min ye Birahima Kamena ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ ministre min n'o bɛ sɔrɔ ko kunna ale fana ka kuma kɛra mun ye ko ayiwa maa minnu bɛ nin baara in na n'o ye douaniers ye impôt baarakɛlaw trésor fo ka taa se domaine baarakɛlaw ma k'u jija foli min kɛra u ye u ka dɔ fara halisa jija kan min ye kangaba fana ye a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ sanu bɔ u tɛ sanu bɔ sariya kɔnɔna la n'o ye dama baarakɛlaw ye o maa 10 ɲɔgɔnna minnu b'u dogo ka sanubɔ kɛ ko maa 10 ɲɔgɔnna ayiwa tɛgɛ kɛra olu la wulikajɔ min bɛ senna n'o ye opération de lutte contre l'exploitation illégale ye a yirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ colonel major Nicolas Cissé ale n'a ka cɛdenw ka taa se direction nationale de géologie et des mines cakɛda min fana ka baara bɛnnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu kɔlɔsili ma olu de bɛ wulikajɔba la a mɛnna ka se ka maa minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ ka Mali dugu jukɔrɔ nafolow bɔ k'a sɔrɔ ni yamaruya tɛ u bolo ko tɛgɛ kɛra o maa 10 ɲɔgɔnna de la wa bɛɛ lajɛlen dunanw yɛrɛ ye minɛnw minɛna u bolo minɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ pelle 7 pick-up 2 moto pompe 4 moto sen 3 2 ka taa se groupe électrogène min bɛ courant di o 4 o fana minɛna u bolo ni wulikajɔ min bɛ senna a daminɛna kabi san 2021 waatiw de la a kun de ye ayiwa maa minnu bɛ yen n'u b'u den ka taa dama baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ ni jamana yɛrɛ denw tɛ ka se ka tɛgɛ kɛ o la i n'a fɔ ministre min bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo kunna Seydou Lamine Traoré ayiwa ale ni gouvernement bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ nin baara in na cogo min na yan'an ka bɔ lesɔrɔ kɔnɔ kunnafoni laban bɛ lesɔrɔ kɔnɔ o ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ finitigiw ka kiiri bulon k'o dayɛlɛla n'o ye justice militaire ye a yirala k'a fɔ affaire 3 ɲɔgɔnna ko kuma bɛ ka kɛ o de kan o de kiiri bɛ ka tigɛ a yirala k'a fɔ dossier 3 min filɛ nin ye a caman bɛ tali kɛ finitigi dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu bolila ka bɔ ayiwa kaso la u minɛnen kɔ walima ka binkani wale ta ka ɲɛsin ayiwa maa minnu bɛ yen n'o ye jamanaden gansanw ye ani fana k'u to finitigiya baara yɛrɛ la ka finitigiya baara bila ka muruti ka taa baara wɛrɛw kɛ a yirala k'a fɔ hali sonyɛni walew fana bɛ a la
finitigi minnu bɛ yen ni u bɛ ayiwa jamana marifaw suɲɛ n'o ye maramafɛnw ye ka taa kɛwale jugu fana kɛ ni a ye ani finitigi minnu fana bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ ka sɔsɔli don u n'u ka ɲɛmɔgɔw cɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw limanaw ko de kiiri bɛ ka tigɛ ayiwa finitigiw ka kiiribulon min dayɛlɛla n'u kama ko justice militaire a yirala k'a fɔ ko suɲɛni wale 5 ɲɔgɔnna o ni finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw fana cɛ finitigi ɲɛmɔgɔ 3 ɲɔgɔnna ko o bilala ka taa avril kalo natɔ tile 17 la i n'a fɔ procureur min bɛ tribunal militaire tɔgɔla Bamako yan magistrat colonel Sumala Bagayogo ale ye a ɲɛfɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la. N'an bɔra ye fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an kama ko Nouvelle Horizon ale kumana limanaw Nouvelle Horizon ka kunnafoni la bi a y'a yira k'a fɔ an ka jamana minisiriso 2 bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ jamana kɔnɔ jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère des affaires étrangères ale ka baara bɛnnen bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ma ani min bɛ tali kɛ minisiriso min fana bɛ yen ni u kama ko malien de l'extérieur ko ni minisiriso 2 in baarakɛlaw u faran bɛ ɲɔgɔn kan syndicat ba dɔ kɔnɔna la coalition des organisations syndicales du secteur des affaires étrangères et des maliens de l'extérieur ni syndicat ba 2 in u y'a yira k'a fɔ u kun ye baarabila dɔ ɲɔngiri kabi mars kalo tile 16 tɛmɛnen in na u kun ye tile 10 yɛrɛ de di Mali gouvernement ma k'a fɔ ayiwa sigikafɔ ka kɛ u ka ɲɔgɔn faamuya min bɛ tali kɛ tile 10 in kɔnɔna la a yira k'a fɔ ayiwa bɛn de ma kɛ ko la a na kɛ ni minisiriso 2 in baarakɛlaw k'u ko u bɛna baarabila wɛrɛ kura daminɛ min bɛ taa fo heure 576 ɲɔgɔnna de la min kan ka daminɛ kalo kura avril kalo tile 26 natɔ in na n'a sɔrɔla u ka laɲini o ma sabati jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye fasiri k'a fɔ la Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko u ka baara kɛ cogoya u bɛ baara kɛ lahala minnu kɔnɔna la ayiwa dɔ ka fara ayiwa o lahalayaw kan ani n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye kunungo bataki dɔ bɔrala u fanfɛla la n'o ye communiqué dɔ ye o bataki syndicat ba 2 in n'o ye SILTA ye ani STMMEELA u y'a yira k'a fɔ ko u ka bataki in kɔnɔna la ko san o san ayiwa dɔ bɛ fara u ka kɛrɛfɛ sara minnu kan n'o ye indemnitéw ye ko u ka damakɛɲɛ minisiriso 2 in baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min ye fana k'a fɔ u ka baarakɛla minnu bɛ yen n'o bɛ an ka lasigidenw kɔnɔna la jamana wɛrɛw la olu fana ka hakɛ dɔw bɛ yen o laɲininen don dɔ ka fara o fana kan nin ye bɛnkanw de ye a yirala k'a fɔ kabi san 1996 o bɛnkan bɛ sen na wa min fana ye bɛnkan dɔw ye o bolonɔ bilala ayiwa ni syndicat 2 in ani jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ayiwa kabi min bɛ tali kɛ san 1996 waatiw la ko nka a bɛ n'a fɔ bɛn ma kɛ ko la halisa ko u ye tile 10 min ni u jɛna o kɔ ka o di gouvernement ma sigikafɔ ka se ka kɛ ko sigikafɔ in de nafama ye a la sabu bɛn ma kɛ ko la o de la ayiwa ni syndicat ba 2 min b'an ka ni minisiriso 2 in kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko u bɛna heure 576 ɲɔgɔnna u bɛn'o de kɛ baarabila la min kan ka daminɛ kalo kura natɔ in baarabila in a bɛ tali kɛ waati 2 de la min bɛ tali kɛ avril kalo tile 26 ka taa bila tile 28 ni wasa ma sɔrɔ u bɛ tila k'a daminɛ kokura min ye heure 96 ɲɔgɔnna u b'a daminɛ mai kalo tile 2 ka taa kuncɛ mai kalo tile 5 san 2023 fasiri filɛ limanaw an ye ni kunnafoni bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la. N'an bɔra ye limanaw fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an kama ko les échos welewele ale kumana bi an ka jamana sariya sunba kura min bɛ yen limanaw n'a bɛ senna n'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo ka a bila sen kan ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla référendum limanaw ni fɛn de don ni a ma kɛ de a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye jamana ma wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye ECHO maaw kɛn bɛ ka min kɛ bi ko nka an kana sɔn ECHO maaw ka kuma la ka fɛn bolo wuli fɛn ye fɛn min bɛ yen n'i tɛ a kɔnɔko dɔn
maa i tɛ fɛn fɛn si dɔn k'i kana a lajɛ ka da o la walima ka da maa ka kumakan na min b'a fɔ a ka ɲi e ka tugu a la k'i kana sɔn ka tugu o kɔ ko référendum ko bɛ ɲini kana kɛ o de ye an ka jamana kɔnɔna la yan sabu ni fili ye an ka jamanaden caman sɔrɔ ayiwa sɛbɛn caman de bɛ ta jamanadenw tɔgɔ la k'a fɔ ayiwa nin ka ɲi maa wɛrɛw de b'a fɔ a ka ɲi e min bɛ yen ni a sariya bɛ ta e tɔgɔ la n'o ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko an kelen-kelenna si tɛ yen bi min bɛ sɛbɛn ninnu kɔnɔ kuma lajɛ k'a kalan ka segin k'a kalan k'a lajɛ k'a faamuya ayiwa fɛn min bɛ yen n'a b'i kun ka san caman e ka hakɛ ni i kan ka min kɛ i ka hakɛw kan ka ɲɛnabɔ fɛn min siratigɛ la n'a fɔra k'a fɔ e yɛrɛ t'o kɔnɔ kuma dɔn e ko maaw y'a jira k'a fɔ nin fili ye jamanaden caman sɔrɔ n'a sɔrɔla ko an ka jamana sariya sunba kura n'o ye constitution kura ye n'a fɔra k'a fɔ ko kalata bɛna boloda o ko siratigɛ la n'u k'a ma ko référendum référendum in kana kɛ fiyewu k'a sɔrɔ ni jamanadenw ma kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ ayiwa gafe kura min ni o ye jamana sariya sunba ye a kɔnɔko la k'a dɔn ayiwa min b'a la nin ye nin ka ɲi walima nin man ɲi an ma n'i y'a lajɛ kɔsa in na fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen ni jɛkulu caman de bɛ yen k'a fɔ ayiwa olu ko u ka fɛlaw ma ta a ko siratigɛ la nka o n'a ta o ta minisiri min bɛ yen n'o b'an ka mara caman bɔli kunna n'ale yɛrɛ de ye gouvernement ka kuma lasela ye bi maa dɔ min bɛ ni ayiwa kuma min fɛn fɛn bɛ bɔ a da limanaw a yɛrɛ dalen bɛ a ka kumaw la nka e ko maaw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ référendum yɛrɛ bɔra a dɔgɔ kɔrɔ o t'a jira k'a fɔ ko référendum k'a tɛna kɛ dɛ a bɛ kɛ sabu o kuma sɛbɛntiyara minisiri colonel Abdulaye Mayiga fɛ o layidu min taara nin ye limanaw yanni référendum min ka kɛ a ka kan jamanaden kelen-kelenna bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn min filɛ nin ye sɛbɛn in kana taa kɛ fɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ ye ɲɛfɛ sabu dɔw yɛrɛ y'u fɛla jira ka ban a yirala k'a fɔ diinɛ bolofara dɔw bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko ayiwa diinɛ bɛɛ ka caya Mali kɔnɔ yan n'o ye laïcité ye k'o t'olu fɛla ko ye n'i ye jateminɛ kɛ hali politiki tɔnw fana caman de bɛ yen bi minnu fɛla tɛ ayiwa ni référendum min a ka kɛ jamana kɔnɔna la nka nin bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ n'i ka hakilila de don e ko maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko colonel Abdulaye Mayiga yɛrɛ a bɛ n'a bɛ cikan lase i b'a sɔrɔ a bɛ segin kumaw kan ayiwa a bɛ segin kuma kan siɲɛ 2 siɲɛ 3 walima fo siɲɛ 4 ɲɔgɔn na a ko maliden fana ta kan ka kɛ o cogoya de la ka segin sɛbɛn min filɛ nin u kana dan jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma dɔrɔn ma k'a fɔ ko ayiwa sɛbɛn min filɛ a ka ɲi a ye tugu a la a ye taa a fɔ ko sɛbɛn in a ka kala t'a ye ko a ka ɲi a ka kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn de don ayiwa sɛbɛnni de don a ka kan mɔgɔw ka a kɔnɔ kuma lajɛ k'a dɔn min b'a kɔnɔna la ni o kɔni kɛra majɛ ye o de bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ɲɛfɛ a ko gɛlɛya caman ye Mali jamana sɔrɔ ayiwa o kun man ka an sɔrɔ k'a sɔrɔ ni an yɛrɛ de ye kow ye k'a to yen n'o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ a ko an bɛ waati min na ko sisan bɛɛ bɛ sariya sunba in bɛɛ b'a kuma la nka i bɛ sariya sunba in lajɛ i t'a kɛ maa wɛrɛ ye i b'a k'i yɛrɛ de sabu don nataw la a gɛlɛya bɛ se ka ɲɛsin e yɛrɛ de ma n'i yɛrɛ ta bɔra a la jamana fana bɛ nafa min sɔrɔ limanaw bɛɛ bɛ se ka i fana ka nafa sɔrɔ ka kɛɲɛ ni jamana ta ye ayiwa Mohamed Meba Tɛnbeli ale de ni fasiri kɛ Eco welewele kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na. n'an bɔra ye limanaw ale ye fasiri di sɛbɛn min ni u k'a ma ko le soir de Bamako ale ni Eco bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma in na limanaw ko ɲɔrɔn sirifikɛ n'o ye Sherif Buye Hayidara ko a ye a ka tiɲɛ 4 a y'o fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye limanaw yalima ɲininkali don n'an sɔrɔla ɲɔrɔn sirifikɛ ani jamana furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw n'a sɔrɔla ayiwa u tɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni min ye ni sariya sunba ko in a dilali la o la ayiwa ni ɲininkali kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen de ka kuma senw na n'i y'a lajɛ diinɛ ɲɛmaa min filɛ nin ye n'o ye ɲɔrɔn sirifikɛ ye maa dɔ min ni a furadama ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ ninnu minnu bɛ furanjɛla fanga la sisan an'u bɛ kan kelen fɔ sabu a k'a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ n'a sɔrɔla u bɛ malidenw ka hakɛ lafasa ɲɔrɔn sirifikɛ ko a na kɛ ayiwa a ka kumakan dɔ bɛ ka yala yala bɔlɔlɔw sanfɛ o kumakan in kɔnɔna la a yiralen bɛ k'a fɔ tiɲɛ 4 b'a kɔnɔ tiɲɛ 4 min ni a y'o fɔ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw ye le soir de Bamako ka lakali la a ko yanni bi ka se
min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta yɔrɔ ale kɔni fɛla de ye ko Assise nationale de la refondation o de y'a ɲini ko référendum ka kɛ jamana sariya sunba ale ka se ka yɛlɛma jamanakuntigi kɔni bɛ o taama sira in de kɔ n'a sɔrɔla ko a ye baara caman de kɛ sabu ayiwa hali n'a sɔrɔla bɛnbaliyaw nana a baara daminɛ na a ye jɛkulu min sigi n'o ye commission de rédaction ye o y'a ka baara kɛ k'a di ayiwa jɛkulu laban ma n'o ye commission de finalisation ye gafe yɛrɛ taara di jamanakuntigi ma a sɔnna gafe in ma sabu a ko min tora sa o de ye référendum ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Suwadi Bamako y'a jira k'a fɔ hali sisan mankan kɔni bɛ nin gafeba in nɔfɛ n'o ye ayiwa projet de constitution ye a daminɛ min ye alimamiw ka tɔnba n'o ye limama ye ale y'a jira k'a fɔ ko laïcité ko kuma min bɛ k'a fɔ n'o ye diinɛ bolofara ka caya an ka jamana kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko kuma yɛrɛ de man ka fɔ ayiwa an ka jamana sariya sunba in kɔnɔna la o kɔfɛ alisilamɛw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique ale fana ye kunnafonidilaw wele k'a fɛla fɔ nin ko la k'a fɔ de ko ni sɔsɔli fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ don alisilamɛ diinɛ kunna sariya sunba in kɔnɔna la ko jɛn ka kɛ o kɔ jamanaw o n'a ɲɔgɔnna caman hali politiki tɔn kɛ bɛɛ lajɛlen politiki tɔn dɔw yɛrɛ fɛla tɛ fiyewu ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ furanjɛla fanga kunna bi u ka maga jamana sariya sunba in na olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'o ye sariya sɔsɔ yɛrɛ de ye limanaw min ye ɲɔlɔn sirifikɛ ta fanfɛla ye Suwadi Bamako y'a jira k'a fɔ kumakan min bɛ yen n'o o bɛɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ni kumakan in kɔnɔna la ɲɔlɔn sirifikɛ y'a jira k'a fɔ olu ye malidenw de ye wa u n'u ka hakɛw ka kan ayiwa maa si tɛna bali ko i k'i ka hakɛ ɲini wa ko u tɛna ɲini ko Mali ka kɛ i n'a fɔ silamɛ jamana n'u kama ko république islamique ko nka bɛɛ b'i ka hakɛ de ɲini maa si tɛ se ka bali k'a fɔ i t'i ka hakɛ ɲini jamana kɔnɔna la min ye jamana alisilamɛw ye u fana u ka kumakan kan ka lamɛn ɲɔlɔn sirifikɛ ka kuma de kɛra nin ye a y'a jira k'a fɔ ko jamana sariya sunba min filɛ nin n'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo ko k'a falen ko n'a sɔrɔla ko ayiwa diinɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a la diinɛ ma bɔ diinɛ na bɛɛ ka to i damana maa si kana don maa si kunna ɲɔlɔn sirifikɛ y'a jira k'a fɔ o de ye olu fɛla ye nka n'a sɔrɔla de ko alisilamɛ diinɛ fana ko a bɛ dankari kɛ o la walima alisilamɛ diinɛ ka taabolo minnu bɛ yen ni jamana sariya sunba in kɔnɔna la ko dankari bɛ kɛ o la ɲɔlɔn sirifikɛ y'a jira k'a fɔ ko ayiwa alisilamɛw man ka bali ka o kuma fɔ walima n'u y'o kuma fɔ ko u bɛ ko wɛrɛ bɛ taa jagoya u kan u ka taama ni o sira ye ayiwa Suwadi Bamako ka kuma la ko ɲɔlɔn sirifikɛ y'a jira k'a fɔ bɛɛ maa si man ka bali k'a fɔ ko i tɛ i dala kuma fɔ jamana kɔnɔna la bɛɛ n'i ka hakɛ de ka kan o de y'a to ko a b'a ɲini ayiwa maa o maa bɛ yen ko i ye diinɛmaa ye ayiwa bɛɛ ka sɛbɛnni kɛ min b'i fɛla la jamana sariya sunba in ko la i k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa o de ye maliden ka hakɛ ye o de ye laɲini siratigɛ ninnu ye ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa kuru kelen kɔnɔna la alisilamɛw fara maliden tɔw kan ayiwa bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔna la an k'an janto yɛrɛ la k'o de kɔrɔcogo ka ɲi n'o tɛ n'an tora nin farafarali na ɲɔlɔn sirifikɛ ko a bɛ taa wolo fɛn na an yɛrɛ ma sigi ni min ye jamana o de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye républicain ye limanaw républicain kumana a y'a jira k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la ko Mali samata sɛgɛw ayiwa ko olu kɔni bɛ ɲɛmɔgɔya la nin waati in na u bɛ kulu min kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ɲɛbila ntolantan minnu bɛ yen n'o ye éliminatoire ye farafinna ka dolantan min n'o ye coupe d'Afrique ye min bolo dalen bɛ ka bila san 2023 la Côte d'Ivoire jamana kan a yirala k'a fɔ Mali samata sɛgɛw ko hali n'a sɔrɔla u binna Gambi ale ɲɛkɔrɔ kunungo 1-0 o b'a jira k'a fɔ ko Mali samata sɛgɛw u kɔni gɛlɛya dɔɔni bɛ ka don u ka ayiwa taasira la ka taa CAN 2023 kɛnɛ ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ ko a kɔni ma tiɲɛ pepewu n'o tɛ an ka samata sɛgɛw a yirala k'a fɔ olu kɔni bɛ u bɛ kulu min kɔnɔna la u b'o ɲɛmɔgɔya la n'i ye jateminɛ kɛ samata sɛgɛw u ye ndolan min ta n'o de ye tile 4nan ye 4e journée ka se ka taa CAN 2023 ale kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ min ye kunungo ndolan min tana Mali ni Gambi cɛ an bɛnna Gambi ɲɛkɔrɔ nka yanni o cɛ
juma tɛmɛnen min bɛ tali kɛ stade 26 mars la tile sabanan hukumu kɔnɔna la 3e journée ayiwa yalla k'a fɔ Mali ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Gambie jamana ka 2-0 kunungo o kɔ segin ndolantan de kɛra ayiwa min ye Mali samatasegaw ye u binna Gambie ɲɛkɔrɔ nka yirala k'a fɔ o ma foyi bɔ an ka jɔyɔrɔ la sabu bi bi in na an bɛ kuru 9 ɲɔgɔn na o de bɛ Mali samatasegaw bolo o bɛ se ka garijɛgɛ dɔɔni di an ma an ka se ka ayiwa sira sɔrɔ ka taa CAN 2023 ale kɛnɛ kan min ye républicain ka fɔ la mun tora sisan o de k'a fɔ samatasegaw u kan k'u jija ka dɔ de fara jija kan ka baara kɛ walasa ani jamana wɛrɛ minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ka se ka sebaya ɲuman sɔrɔ olu kan walasa an ka se ka ye CAN 2023 Côte d'Ivoire jamana ale kɛnɛ kan limanaw an bɛ dugawu da o kan Ala ka garijɛgɛ ɲuman di an ka samatasegaw ma a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la bi aw ni ce aw ka filɛliko ani aw ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma